Ah, sacré Bakary. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, végétarien. Quand Mamadou, non, dit qu'on est Bakary, né, Bolofa Bakary Gambide. Ah, Alpha Nebekele. Moi, Alpha a écrit que dans la nuit du 19 au 20 août 1907, on a transféré la capitale de la colonie française de Médine à Bamako. Quand Nico Terrel Fanyel va voir à Toumbe Kanaka. 1907, Alpha Kanakami. Aïe, Alpha Tizeka Kanaka. Aïe. Bon, non, Alpha Tizeka Kanaka. Oh, 1907. Alpha Nikeladi. Afeneba Sensendi, Abata Sense, avec Morin. Abeta document Nadie, Abeta Ibolo. Non, à Tekma pour faire quand on m'indique. Oui, mais quand faut 1907, Alpha Kanaka. On peut Kanaka. Où t'es sondé? Alpha Manaka Kanaka, Alpha Kakorne et Moro Ketawa. Ah, Moro Keta Bangana, Namakolo, 1915. Ah, aïe. Bakary Filé, c'est moi, Bakardo. Moi, je suis Bakardo, c'est ça. C'est ça, mon nid. Flamso. Après, à faire le candidat président Kro. Ah, c'est ça, mon nid. Moi, je suis tout Baxibolo. Donando. Donando, Rossrabolo. Non, Donando, je reconnais à Domo, je suis ici. Donando, mené. Alhamdulillah. Bismillah, Kamabo. La fois Bakary, Matessa, Nissa Dante. Franchement. Écoutez. Donse koni donse de ne domi mase o ko kede ne domi fene sera o ko beke Allahu akbar ko banani saya ko bunyo wonda me wuti nyo yi tiado banani saya bunyo kon krefew nga na kuma mase saya tekede Allahu akbar saya kuma fene manase siga kan ka foko balo fene tende Allahu akbar ko banati saya tamasha ko chokoroba fanati saya tamasha mo de te ko famio note ni esi sigire memo abe bi fie chife nga molimba odlone meto sanve ne mana ni fo mo dem sene ko agote chen angote chen dem sene te binawa abebi dem sene reka da abe woloro na dro kasikankele abebi sikatola chokoroba na ka sam juri be o ba kan nyina mala ayo ko ni ngo ko ni ado be beni sidando de Allahu akbar aywa bismillah karamo naka Abdoulaye nam amba ngo auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ye arabaye mekalot letan kononton sama flani mo kili nam abla yan shira herela alaka antle herela amin ya rabbi afo bambulo madame l'indicateur de renouveler mouveau yaro a yini watina gouvernement flana Mokhtar Wan ka gouvernement flana adabora nga nyini ngalu ni segelu besina ramana lu kone ay idasa akmama akodi ako chamanche fanai ko alaba abata laban ni ina fomuni akano akelaban tomna kanya konga president amin for premier ministre ka ke gouvernement croisigi ko mashika na to kwala ko onya nake konga abata sabu ire parti politique chaman kono bi dawa liba kono de sikatola amsenga lo hakinante kelinye doko angata doko anganata chilibala sikatola oni jatere dumne mamud diko onaka jama ofune fuka ikofle ofune ka hakinamna hakimin ka anga di ama ofune kumobi namoka usulla matama ansula usulla matama ulu me politique wisa mamun be ni olu benake ministre wi dama ni nyonche shitefe aketo ela shitefe akefo eko kono dunkera tali manake ntwana ta kasro kalata jamana nyuma kalata fene kiki humbo tara la banka ta fonko nyonko parti politique ay nyamo di dollar parce que ko mamu do la dita kalata wala ke donc nimba feke kalata e bi do le chide ko ne chen yente min ka grevuni banguni yoromun bebe ne nan forobe bara yoroma sinala kuye bara damne bide tiadwa ma bara damne ko ubihina jimala denna ka subhana machine wari bomuna ko do dala wari tiba mu kata wari bla ko wari bu ko kata mene après ka salaire positionné ko o ka deme mo e Allah ina me service to tike de côté wa franfasia aywa ko bunim ba sabade ke voilà comme mo to nyino doni o wari doni do machine na ni carte bi bolo bitata bon salaire ba positionné parce que mi fin du mois là ni grève bando enseignant ta omne o te après ni wari tigu ni bagar ni wari maralo so busa wari charo busa lo butamne ba fin nga war marale me so to mina ablay ngo a to kera wolonia akra sran re ba kike be ka dinga de si ka cimenti ka ko niga kala voilà sinon banque datu bilendo ati da ele service minimum do teke côté
ministre kɔrɔ n'o ye docteur Boubou Cissé ko bi Boubou Cissé taama min kɛ Sibi a taama in bannen kɔ Ablaye ko ni nisɔndiya sɔrɔla a bolo dɛ ayiwa tubaarikala jigi bɛ Mali ko in kan gouvernement kura in min bɛ sɛnsɛn na muso ŋana minnu b'an ka jamana kɔnɔ u ko an kɔni muso ŋana muso kotigibaw disiba ninnu asantefɔn olu ko a ko kana fo kɔ dɛ muso ka hakɛ 130 min kan ka di olu ma a kɛra jɔyɔrɔ fɛn fɛn ko o hakɛ in ko gouvernement cɛmancɛ fanga in ko hakili t'o la dɛ ko k'u t'a bila ne yɛrɛ man di ne o k'a d'u ma a b'a ɲini de ni sew ka mɛ k'a d'u ma mais olu k'a kɛ dira u bɛ se ka mɔgɔ ɲini minnu bɛ se ka don voilà mɛ k'a di tiɲɛ dɔrɔn ala a dɔnniya t'i la a galabu t'i la o fana de man ɲi ayiwa nouvelle horizon min ye Mokutari Wani yɔrɔ ale bɛ parti politique kuma ɲɔgɔnya la an'an ka jamana minnu bɛ se ka i sen don sen na gouvernement filanan in na min bɛna dayɛlɛ kosɛbɛ mɔgɔw ye ayiwa mais M5RP a ko n bɛ don an b'an ban doni ma dɛ nka an y'a doni dulon ko dama dɔw la a b'a ta an daba ma ayiwa a b'a minɛ o ma ɲɔmugu ta kan b'a la o dɔgɔlu dɔ kan b'u bolo o fana hɔrɔn awa inspecteur du trésor Isa Sinayogo ko wale fɛn fɛn min n'o bolodara kɛrɛnkɛrɛn la ka baara la tɛmɛ mɔgɔw ma min ma kɛ sariya kɔnɔna la ni o bɛ t'i jɔ fo sifa wari miliyari 100 ani miliyari 40 ani miliyɔn 400 n'a kunkanfɛn na ko k'a bɛɛ bolo kan ale y'o fɔ nka a bɛna to a ta la tɛna to a ta la n'a ma ko b'a bɔ a jɔyɔrɔ la i ye nin sɔrɔ o de b'a kɔlɔlɔ ye n'i y'a mɛn a tɛ tɛmɛ u b'a fɔ i bɛɛ de n'a y'i wuli dun Mali voilà o de don Hussein Amingilo ale min ye président Analysis jigiya kura ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunun a ko kulu bɛɛ lajɛlen tɔw ye a kɛ cogo min na k'olu fana b'a kɛ ten k'olu tɛ ɲigi gouvernement kura in na Hussein Amingilo a ko min ɲinina olu fɛ k'u ka kulu in kɔnɔ k'u kɛ maa 7 tɔgɔ di n'u ka dalilu n'o ye CV ye nka k'ale kɔni sen t'a la ni jɔyɔrɔ kan ka di ale a y'a to maa 7 ninnu bolo ale t'a la ale t'a la Ablaye nin waati in na min ye sanu ɲɛwulen baaraw ye Kidali mara la maa 40 bɔɲɔgɔnko ko dama dɔ firila olu kan sanu ɲini yɛrɛ ma ala ka hin'u la ni ma fɛn sɔrɔ fɛn y'i sɔrɔ info matin kuma na min ye gouvernement kura ma wuli ye ko mɔgɔ si ma fɔ ka n t'a la ko kuma kɛ ban sɛgɛn bɛ dɔ kan sa sɛgɛn bɛ mɔgɔ kan Ablaye n'a fɔra parti politique olu kun jigidalen bɛ nafolo min kan ko o kɛra o ko dibilen don fɔlɔ o ma lajɛya n'a fɔra ko dayɛlɛnin kɛr'i ye mɔgɔ damadɔ mana sɔrɔ e ka kulu kɔnɔ nin minɛ ka bila i da a ka san dalankolon ye walasa Choguel Kɔgɔla Mayiga ale ja bɛ informateur ɲɛfɔlɔ in na Bɔkari Tere RPM tɔgɔ la fo ka taa se Amingilo o fana ja bɛ yan ne ye kuma kelen fɔ an seginna o kan n ko transition kɛ se ka ɲɛ politicien ko an ma se k'o la wa i y'a fɔ o yɛrɛ de don an sɔrɔla ma taama ne y'a fɔ a mɛnna sisan an bɛ tiɲɛ sira de kan baara la tɛmɛni mɔgɔw ma k'a sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔna la Maganfili ko Maganfili ne bɛɛ lajɛlen b'a attente la ko de b'a yɛrɛ kun kan dɛ ale yɛrɛ filila wa a bɛ komi fili dɔ y'a sɔrɔ sefa wari miliyari 100 ani miliyari 40 o tɛ wari fitinin ye dɛ ayi o tɛ ko de min ye jamana farafinna a jamana minnu bɛ bi ni Faransi ka mara bɛ bolo olu kan farafinna bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na bana kunta min kɛlen ka maa bɛɛ lajɛlen sigi sen tigɛ kɔnɔ Faransi président Bandaw ale taara Mali tɔgɔ la Faransi ko ne na n bolo fa k'a to aw ye ne bɛ se k'a to aw bɛ se k'aw kunna bɔ ji la n'o tɛ ne bɛɛ tori gɛnfɛn bolo ko dɔ ta bɛ taa n'i ye dɛ min ye kati ye maa minnu n'o ye mobili belebeleba bolibaw ye minnu bɛ Mali yan ni jamana wɛrɛw bila ɲɔgɔn ma ko u ye sira tigɛ a ka sira baara ye sira tigɛ poste de péage la ma tɛ tɛmɛ olu yɛrɛ fana tɛ taa yɔrɔ si la u fununen don mun a projet min ko kunun mobili babolila ninnu u ko fɛɛrɛ kura minnu tigɛlen bɛ n'o ye nafolo sarali ye siɲɛ 2 péage la ko u tɛ jɛn n'a ye u ye n ka kuma mɛn a fɔra Bakari ne y'a fɔ n ko olu ko digi n'u wulila fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ Bakari o ye n ka kuma mɛn Bakari kuma e kun ye nin fɔ Bakari ye ne y'a fɔ Bakari ye Bakari ne y'a fɔ Bakari ye ko kuma lajɛlen tɛ nin ayiwa l'indépendant kuma na
premier ministre Mokhtar Wane kuno ani politique u ye ɲɔgɔn ye naam gouvernement kura in o sigili kɔnɔna la M5 RP ani kuma min fɔ a ko ne kɔni bɛna mais n bɛna n tɛna ten dɛ n ye wale damadɔ ta min fɔ ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka cɛmancɛ fanga in ka baara a latile ko n'a ye hakili tor'o la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa naam Ablaye ni waati na présidentiel n'o ye jamana ɲɛmaa kalata ye Sherifu Usman Madani Haidara a ko ale kɔni k'a fɔ de n da tɛ politique la ko kuma banna ale ye sa ale na i bolo si mɔgɔ la ko nka mɔgɔ min ye hɔrɔn ye mɔgɔ min ni mɔgɔ tilennen don n'a tɛ nata foroba nafolo la ko mɔgɔ min n'a natɔ don k'a t'a ɲini k'a jufa fa mɔgɔ min bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ a jɔyɔrɔ yɛrɛ kama ni Mali kosɔn ale dun k'a fɔ a tɛ maa si su zena ko ana ke ko wɛrɛ don bismillah ima ye cɛba min bɛ chambre de min du Mali tɔgɔ la Ablaye Pona a ko k'a daminɛ san 2012 ka na se bi ma gɛlɛya n'a ta o ta a ko olu ye min bɔ san o san sanu ɲɛwuli na o bɛ t'i jɔ tonne 50 ka taa fo tonne 50 na la o bɛɛ sanu tanya banna o bɛɛ n'a ta sanu tanya banna wa an bɛ kule la sanu gram kelen wa wɔɔrɔ wa hɛrɛ ni bɛ bɔ an fɛ sanu gram kelen wa wɔɔrɔ Ablaye wari ye dɛ ne yɛrɛ fɔ olu ko ni bɛ bɔ an fɛ mais a da ka gɛlɛn a da ka gɛlɛn le kana ana déjeuner kuma na a ko cɛba min ye ACI ɲɛmɔgɔya kɛ i ka dɔn kabanɔgɔ dibilen don a sanfɛ dɛ a yɛrɛ kɔnɔrɔ filen don kosɛbɛ a bɛ ji fura kan u ka mɛ cɛnin de ma n'a ka ji fura kan ayiwa maa bɛ cɛnin a kelen de bɛ ɲɛ fɔlɔ in na de kana déjeuner ka ja in na ɲɛ sigilen ɲɔgɔn kan kɔnɔrɔ fini mana sa wa a ye ka gosi dɛbɛ a yɛrɛ kɛɲɛ foyi t'a kɔnɔ a sigilen a ko ya Ala ko ka yafa di ma kɛ a ko k'ale bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ ala bɛ se ka bɔ kɔnɔ tɛ ko tiɲɛ la ko ni ko ale toto aro ni fu falaki ayiwa a ka kuma kɛr'o ye nka kabanɔgɔ yɔrɔ kabanɔgɔ ni a ye kabanɔgɔ mɔgɔw ye sɛbɛnnikɛla in ani dɛsɛnkɛla in ye kabanɔgɔ sanga Ala de ma n y'a dɔn a bɛ komi Ala kumana kabanɔgɔ in kɔnɔna la a ko ko e kun bɛ nin tiɲɛni na tuma min na dugukolo ŋanamu na ko e ye ne wele wa ni e y'i sara ni Ala la ko tiɲɛni sisan ko Ala ayiwa Ablaye ana déjeuner ka kuma la a ko douane Mali douane minnu ni u bɛ baara nin waati na ko u sera ka résine cannabis ni a tonne 3 a n'a kunkanfɛn sera ka o minɛ maaw la minnu tun bɛ ka don an ka jamana kɔnɔ n'i y'a bayɛlɛma nafolo la a bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 4 ani miliyɔn 500. o de kama u t'a dabila a tɛ dabila Ablaye le soir de Bamako kuma na nin waati na a ko ni yɛlɛma in kɛra IRD bɛ sɔn k'a ye gouvernement kura in kɔnɔ ayiwa ko ala tɛmɛ a dantigɛli bɛna kɛ maaw ye a ye ko kɛ min forum de Bamako n'o y'a ta ko 21 na ye madame Sikayatou Sow ani madame Traoré Amane Keita olu kɔni kumana musow jɔyɔrɔ politique ko la u kumana kan hali u m'a fɔ ni wagaya ye G5 Sahel an ka jamana ɲɛmaaw farafinna ko u kɔni u y'u jɔyɔrɔ dada si ma si tana kɛ i b'a fɔ k'u kumana ni ɲɔgɔn ye c'est ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra Faransi kɔsa na Paris u ye jɔsen min fɔ kumakan kɛra kelen ye wa ŋaniya kɛra kelen ye awa M5 RP min kun ko ne tɛ n tɛ gouvernement in na n t'a la ko kumaɲɔgɔnya bɛ ka don ni maaw cɛ n'o ye faamaw ye minnu bɛ u kumaɲɔgɔnya la ko ala tɛ mɛn Ablaye ko ninnu u hakilina bɛ sɔn ka kɛ kelen ye wa u y'u ban min ma ko u bɛ sɔn ka sɔn a ma taalen ɲɛ Abla kɛrɛfɛlen ko welewele kuma na madame Haidara Aïssatou Cissé n'u kama Chateau min ye parlement n'o ye farafinna ka farafina wasadenw olu ka kɛnɛ ye k'a bɛ jɔyɔrɔ ɲini na dɛ a b'o ɲɛmɔgɔya ɲini na an bɛ dugawu k'a ye n'a sɔrɔ a kan ka tɛmɛ Mali fɛ ko an na jɛn n'a ye mais maintenant Koto Sarl nin ye kulu dɔ ye min n'a sigilen Salunbo yɛrɛ ma an ka jamana kɔnɔ ko a bɛ komi faamaw na kɛ ka yamaruya di u ma Salunbo yɔrɔ filanan o baaraw la nka kɔkan u bɛna baara daminɛ tuma min na k'a f'u ɲɛna ko a fɔlen ma bɔ ko dɔ ye aw kɔ o min ye nin ye u ko k'an tɛ jɛn n'a ye dɛ ni sariya bɛ jamana kɔnɔ an bɛ taa sariya bon na o bɛ an fara ka bɔ ɲɔgɔn na
le Pélican b'a kuncɛ Pélican kumana Namu. Pélican kumana Sam ani Silma olu ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin ye kulu fila ye min sɔrɔna dɔɔni kulu ye an ka sariatigiw tɔgɔ la an ka sariatigiw ko ko sariya min bɛ yen n'o ye Oclé ye ko o sariya ye k'a ma pan olu kunna dɛ k'a bɛ boli olu fana kan grève min bɛ INTM tɔgɔ la olu ko INTM bɛ a bɛ nin boli min na nin ye ko yɛrɛ nin boli de ko ye mɔgɔ o ni kɔnɔngoya tɛ bɛn ko dɔ b'u kun kan n'i ma kunbɛn ni ko dɔ ye n'a jiginna awɔ k'i b'i to a rɔ donc o jo don ayiwa kuma in o b'u jo don Pélican de y'a fɔ ayiwa bon waati sera waati baasi ye ne ko Bakari ma Bamako Bambagnare capitale du Soudan 1907 et tun tɛ yan ne kun tɛ yan n'a kana sonda i la ne kɔni kun tɛ yan voilà parce que Bakari bɛ sɔn sonda la ne kɔni kun tɛ yan 1907 kɔni et tun tɛ yan ne kun tɛ yan voilà i bɛ se k'a mɛn mais a fɔ k'a ma k'i ɲɛna e jolen tɛ voilà parce que a ye sɔn d'alifa la ko a ye min d'alifa la bɛɛ y'a mɛn bi voilà wa Baxi ta in juru b'aw bɛɛ la a y'o sigi bani Nazaraw tun bɛ Kayi Medine o de tun ye faba ye kosɛbɛ wa Kayi tun de ye faba ye mais Nazaraw ko bon sisan an bɛna Bamako an bɛna faba yɛlɛma ka na n'a ye Bamako kosɛbɛ donc dans la nuit du 19 au 20 par exemple sini sɔgɔma 5h29 du matin ko train spécial de nana yan ka na ni gouverneur fɔlɔ ye ka na sigi yan o gouverneur fɔlɔ tɔgɔ Marie-François Joseph Clausel o de y'a tɔgɔ ye ko Alpha ko sɛbɛnni na a sera Bamako 5h29 du matin dans le cas du transfert Alpha de côté fa ye tɛmɛnen dɔɔni voilà ko transfert ni fana a sababu bɔra gouverneur fila la le gouverneur William Ponty Emery et le gouverneur Roum Ernest olu fila de ko an b'a bɔ Kayi la an bɛna n'a ye Bamako faba la donc lui de côté donc du 19 au 23 mai 1907 le gouvernement de la colonie a transféré de Kayi à Bamako ka faba bɔ Kayi c'est le capitaine de génie le Poivre chef de service PTT de la colonie qui édifia la nouvelle cité administrative de Koulba. Bismillah. Le 25 mai 1907 les différents bureaux à Koulba ont fonctionné. Bamako est devenu capitale de l'Afrique du Soudan. Voilà. Donc nous autres tout le monde a phobie. Donc depuis 1907, tu vois Bamako est Fabaye. En 1960, Bamako est Mali et Fabaye. Alors Amboula. Donc il faut Bakari est tunté. Bakari ne kun tɛ dɛ. Voilà. Yɔrɔ kan fana tɛ k'i sen don a ko la wa. Voilà. Faut Bakari le train spécial. Baxi Andan. Na man jija. Na man jija bɛn mɛ ne dontɔ y'an mani. Kan min tɛ kuma. N ko fana bɔtɔ ye dɔ fɔ. Ale de fɔ. A ye dɔ fɔ. A hakili ko ne ma kuma in mɛn. Ko a kuma bɛ k'a fɔ ten ko hali ne kun tɛ yen ko n bɛ sɔn k'a fɔ ko n bɛ sɔn ka kuma fɔ k'a gɛrɛ k'a kɛ ko min sɔrɔ n kun bɛ yen. N ko ayiwa n ko n ye nin fana faamuya. A fɔ ye e tɛ yan. Mais train nous n'a le gouverneur et au train c'est citoyen. Voilà. Au train à l'angle flénier. Bah si. Affolé. Train nous n'a le gouverneur. Au Kenya qu'on aime c'est qu'à chez Roma ta fait la grand hôtel. Dala. C'est lui pour faire la drogue il n'y manque rien de. À train qu'on chichi. Abe. Bon au train n'est de nos kono. Ah comment bana. Gambia. Nous donnons kono. Kambe.